Mun bɔnɛ jigin kan? N ko ne accident de kɛ kunun. Ii, e ni jɔn sera ɲɔgɔn ma? Ne kun bɛ telimantigi dɔ kɔfɛ, n bɔra ka bin. A ni mototigi dɔ de donna ɲɔgɔn na. A tigi kun bɛ n'i bɔnɛ ɲin na. Ko n'a ma juguya dɛ. A ma juguya, n bɔra. Telimantigi ninnu tɛ boli dɔɔni koyi. Han, a bɛna waliden bɔnɛ a nin na. Allah, ala ka nɔgɔya kɛ koyi. Ala k'i kisi a tɔɔrɔ ma. Kuma caman de tɛna n kunkolo b'a dimi, n bɛ taa n da dɔɔni. Awɔ, t'i da ee. A joginna koyi. Non, non, non. Cɛ, voilà. Ayisa, ne tɛ se k'i soutenir nin ko la sa. Ni cɛkɔrɔba i b'i tɛgɛ da muso de kan. Han? N y'a f'i ye k'a mɛnna i ka dulɔ min dabila. I mana wuli dɔrɔn i bɛ t'i fa dulɔ la ka manamana ko kɛ. Muso bɛna kalifa i la. I bɛna i b'o bugɔ. Toi, tu vas nous créer tellement de problèmes dans ce pays-là qu'on ne peut pas dire. Et t'as dit que muso tɛ bugɔ. Et t'as dit qu'il y a une commission pour ça. Mais prépare ça, mais prépare ça. Ni cancer bɔra nin kalama, a tɛna fɔ ko ne nɔ b'a la. K'a sɔrɔ j'en ai rien à foutre. Je t'ai même pas là. Je suis pas au courant. Hein? E filɛ ne bɛ petit nana yan nɔ. Karamɔgɔ y'a essayé ka fura d'a ma pour k'a ka alcool bila. A ma se ka alcool bila a fɛ, a tanu tanutɔ taara. E yɛrɛ tun bɛ ka yɛlɛ a la. I kɔ tɛ kelen ye. Bi a filɛ i wari sɔrɔ i taara kɛ alcool la. J'espère qu'an ka wari yɛrɛ ma don a la ka bɛɛ tiɲɛ. Bon, ne fana y'a f'i ye, an bɛnna mun kan, k'an kan ka soli ka wuli de. Ne y'a f'i ye, ne kelen kɔni bɔra, ne bɛ tiɲɛni kɛ. E kelen cogo di? N ko la, n ko mɔgɔ y'i yɛrɛ de. E m'a fɔ k'e évoluera. I tɛ tɔw lajɛ diɲɛlatigɛ la, n'i b'i yɛrɛ de lajɛ. Ne ka kunun ani bi, jumɛn de ka fisa? I kan k'o de jateminɛ. E ko k'i alcool bila, k'i tɛ taa boîte la tuguni, i tɛ taa bar-so la tuguni. Bi sɔgɔma ka wuli, muso b'i kɛrɛfɛ, moi-même je sais pas ce que tu pars chercher dehors. Ka t'i fa alcool la ka na waliden bugɔ. C'est un problème comme ça. Policiers mana na, u b'a fɔ ko u bɛ se k'a fɔ ko ne don yɛrɛ. U bɛ se k'a fɔ ko ne don parce que on appelle ça la non assistance. I b'o kɔrɔ dɔn? La non assistance. Mɔgɔ bɛ ka faga i ɲɛna, i ma foyi kɛ, i ma réagi. On va m'enfermer à cause de toi. I dun ye kaso kɛ ka tɛmɛ. I filɛ ne ka manamana ko wɛrɛ kɛ tuguni. E tɛ taa e fɛ ne ka n daminɛ dɛ, n tɛ daminɛ. N'i ye kolankolon kɛ, c'est à moi de te dire jɔn de b'a fɛ yen. Jɔn de b'a fɛ yen, ne tɛ. Han, est-ce que e kan ka Alima bugɔ? Dennin y'i kanu de. A nana ne fɛ yen fɛ de la. Ni kanu tɛ, e bɛ ni ɲɔgɔn sɔrɔ. E bɛ ni ɲɔgɔn sɔrɔ. Si tu étais fainéant, wari t'i bolo, foyi foyi t'i bolo. A y'i kanu ka na don i ka so kɔnɔ, a très couché. Aw bɛ so kɔnɔ yɛrɛ la, moi je vous dérange. Mais dans tout ça, elle t'aime, elle est là pour toi. Bon, a filɛ, bɔ Flo, i ye tɔn de ci. Ne y'a f'i ye n ko fini nɔgɔ bɛ ko so kɔnɔ de. I bɔra n'a ye nin. Don ma don ka bɔ yen. Sumurulu deniya bantɔ. Ii Alima, wallahi n ɲɛ de koyi, telimantigi de ye n bɔ ka n bin dɛ. Ee ja cɛ de ye tɛ n pɛrɛn. A dun yɛrɛ kunna cɛ. Ja Varan bɛ fɛ k'e ɲɛden bɔ de. Ko fɛn yɛrɛ sa Alima, wallahi ne ma Varan to yen, a b'e to yen o. Ii Ala, na n ka minɛnw labɛn fɔlɔ. Ah Dili. Yɔrɔ i ni mɔgɔ tɛ mɛn ja la dɛ. Patron yɛrɛ kɔni i ka furannan bɛ duguma mun de la sisan? Ayisa, ee wa n ɲinɛna de koyi, kisɛ de bɛ yan. Ko kisɛ de bɛ yan. Jɔn jɔn bɛ ɲɔgɔn na? O de kama ne Dili, mɔgɔ b'a fɔ i tɛ furu, i tɛ furu. Ne bɛ furu woloma fɔlɔ de o. Ɔ Dili, mun de kɛra sa? Parce que i bɛ taa don furu dɔ la, i man kan tɛ ka don furu min na quoi. Ɛɛ bi furu wa? Awɔ, mɔgɔw b'a fɔ ko n furubali sɔnna koyi. N'i donna bi furu dɔ la ka sɔrɔ i m'a ɲɛɲini. Eh siri fu bɛ bɔ a la koyi, i bɛ taa don i kun dɔ kunbɛla la koyi. I ka client dɔ de nana ka bi f'i ye. Ayi ee walayi. A fɔ sa Dili. Ne t'i hakili sigi, kisɛ ka di i fɛnɛ ye dɛ. Dili fana i. Ɔ ne de m'a fɔ ko n bɛna kisɛ f'i ɲɛna, e pressé kun de ma. A fɔ kɛ ou bien. Cɛ i yɛrɛ fana. Ee Ala kisɛ ka di i ye dɛ. Mɔgɔ b'u fɔ don dɔɔni wa. A da wuli kurani. Ee Ala. Ee voilà n tulo kɛ. U ye mun kɛ n ko tuguni? Ee ninnu de ma diya ne ma la. Ee Varan tulo jɛra Alima la dɛ. Fulo taara i fa de dɛ. Fulo nana jɛ Alima la. Varan sa n yɛrɛ hakili bɔra. Varan de taara fa dɛ. Ka na Alima ci k'o ɲɛda bɛɛ kun ɲɛ kɔli bari bari. Hali tɛ se k'a ɲɛda lajɛ. A bɛ gulɔ de min ya? Varan bɛ gulɔ, Varan tɛ gulɔ minɛ, Varan bɛ bon de. Allahu akibaru. Ee k'a nana ne sɔrɔ n ka mansin kunna yan. Ko ne k'ale dɔgɔya dɔgɔya. Ko ne ka mansin dabila depuis ne y'a dɔn k'a falen wa. K'a bɛ boli ka na ne kama. Ne ka da sogo da la. E ja ko ne tun bɛna bɔnɛ la bi koyi. O tɛ signe ɲuman ye yan dɛ. K'i fa ka n'i k'i muso kan k'o tiɲɛ k'o ɲɛ pɛrɛn. A ɲɛ bɛɛ pɛrɛn pɛrɛn. A n'a tigɛ k'a la. Dɔ A ye turu b'a la. Ayi Ayi Dili, ni a muso bɔra yen dɔrɔn turu b'e la. Ayi dɛ, turu tɛ ne la. Ayi dɛ, n'e bɔra yen fana a bɛ ne minɛ. E dun b'a dɔn karamɔgɔ tɛ sigi. Ouais. Ange, ange, ange. Bila, mbe, eh. Cɛ, so fila bolikɛnɛ filɛ sa. Ee, mɔgɔ de bɛ bɔ baara la bi. N bɛ yan. Awɔ. Mɛdi. Je. I bɛ yen nɔ. Awɔ. Wadi. N yɛrɛ bɛ yan. Ɔ, n bɛ yan. I bɛ yen nɔ. Awɔ. Mɔgɔ ne y'o fɛ yen sa. N k'e tɛ se si la, ne y'o fɛ yen na. Ne tɛ se si la, a t'i la. Aa, ayiwa, n bɛ yan. Ɔ, ne bɛ yan. I bɛ yen nɔ. Aa, ayiwa dɛ, ayiwa. Kɔkɛ, i jɔ fɔlɔ, i jɔ. Depuis sisan wari b'i kun wa? O ye tiɲɛ ye dɛ. Ni nin y'i tiɲɛ, e ni ne fila de ye muso ye yan. Ni bara ni ko min fulo ko o de. A kana t'u faga kojugu kɛ yan. Aa, bara fulo tɛ bɔ bara kɔ kan dɛ. Ninnu bɛɛ ye kelen ye. Bara y'i fa ka na e minɛ yan dɔrɔn k'e ci k'e ɲɛ pɛrɛn. E dun bɛ k'o kisi ni ne ye patron. I fɛnɛ bɛ k'a fɔ de sa, an ka solution ɲini a la kɛ dili. N'an ma solution ɲini a la, n'a ye ci ne bɔra yen ko ne de ka da filɛ. N b'a dɔn n'a ye ci a bɛ kɛ problème ye e ma dɛ. A kunu ta in yɛrɛ la ne kelen n'a kelen de kun bɛ. Ala ye ne bɔ sama wolo filan cɛ koyi. A ye mun f'e ma? K'a nana joli ka fɛn kun yan nɔ k'a ka segi fili fili n dɔgɔya i ka mansin ta ka bɔ yen nɔ. A tɛ falen de. K'a b'a girin ka da ne kan ne ye da sɔgɔmada la. Ee Dibi solution ka ɲini o la. A kɔrɔmuso. Kɔrɔmuso. Tan Jɛnɛbu. A ka so bɛ min? Ne ma deli ka so muso ye. Tan Jɛnɛbu filɛ kɔfɛ kari la yan sa. N'i farala bitigi in fɛ dɔrɔn étage jamujanba min filɛ nin ye yen nɔ. Nafɛn feere yɔrɔ in na. Nafɛn feere yɔrɔ in a ka kɔrɔmuso de bɛ nafɛn feere yen nɔ. Ne t'o kalama o. Aa n'a ma taa i ka taa kangari da kɔrɔmuso ɲɛna. Ayi patron ye o bila. N'a y'i ci a bɛ kɛ problème ye dɛ. Ne den bɛ ci i b'o dɔn. Den bɛ ci o ye ne dili ye e tɛ ne la. Vara bɛ se ka ne ci k'a ko dɔn cogo di? O ma an su kora kuma jama fila i fɛnɛ ka n'i yɛrɛ kɛ dunan in ka ko la sa. N tɛ n yɛrɛ. N bɛ taa n bɛ taa kun ka da kɔrɔmuso ye. A ka kun ka da Vara. Ni hali ni kunkolodimi ye n sɔrɔ yan walahi u t'a filan cɛ. Taa kangari da dɛ. N ta tɛ karamɔgɔ bi mais o bɛ karamɔgɔ bi to yen. Depuis ne ye Vara ye ne b'a dɔn Vara in tɛ fa gulɔ la. Yɔrɔ dɛ. Wa a bɛ ten dɛ. A ye e m'a ye cogo ya. Dafiga de man di ne ye. E t'a ye cogo la. Ɲɛ bilen dɔrɔn a tɛ jɔ a sen kan ka ɲɛ yɛrɛ. Fulo bɛ dɔ kɛ. Fulo k'o tɛ fɛn ye. Ayi ale ma kɔni ale ko cɛ ko. Ale de t'u fila ni ɲɔgɔn cɛ yan. Ko fulo bɛ si fɛn na ne ma da nin na. A bɛ tila ka ni gɛlɛya wala. Ala cɛ musotigi ni cɛtigi. Cɛ ka na musotigi n'a muso ka si suɲɛ kɔnɔ e ka si barala kɔrɔ. Ne Alima in yɛrɛ ne dalen tɛ Alima in yɛrɛ la k'a tɛ to ka i fɛn. Ni fulo tɛ yen don min na so kɔnɔ ni varan tɛ yen k'a ka fulo digilen don so kɔnɔ yen nɔ. Fulo b'o da wele. Bon kuma in bɛ ne kɔnɔ a mɛnna mais dalatigɛ de man ɲi. Kan'i da teliya sunu b'i kɛ nanfigi ye sunu hali fulo in yɛrɛ k'a tɛ tɛmɛ ni Alima ye. Dili ne bɛna n ka so kɔnɔ. A bɛ tila k'o kɛ ko bɛ kuma. Jakisɛ ka di kɔmuso fɛnɛ. Ala ala. Ne dalama n'o bi dɛ. Ne ko fa de b'i la. Ee kɔkɛ. E de bɛna se ne ka yɔrɔ la e de kan ka wari sara e bɛ tila k'i jɔ ko i yɛrɛ hakili lajigin maaw de wari da fɔlɔ dɛ. Ne yɛrɛ kun ɲinɛna de baro jara. Ne tɛ gêné ne tɛ wari da ka sɔrɔ jeu ma ban. An bɛ jeu. Bilahi ni jeu ban ni ma wari di. Ne ma furu siri n dan na. Walahi ni fana ko k'a bɛ ne buga ni ma taa zan ne m'u wele ka na o fɔ. Dili ɛ Dijɔ. Dili. Ko jumɛn ko ka taa k'e ko mun. Ee aw sigilen tɛ ko jugu bɛ yan koyi. Ayi ko tɛ ko k'e ka taa mun ko ka mun wele. E Dili cɛ mun fana. Voilà ni ma taa ala minɛ k'a ma ci fo k'o da. O ye crime de ye. Hali Alima tɛ se ka kuma. E ka muso bugɔ. Ka muso ci ɲɛnama. Kɔkɛ. Ka taa fa gulɔ la ka na muso in ci ɲɛnama. Hali Alima tɛ se ka kuma. K'a ɲɛdaw bɛɛ kɛ bandi ni kɔliw ye. Lahɔ. Han. O de ye tiɲɛ. E ma n'i sigi mana ko la fana mana na n ci k'an da don min na o tɛ n mago sa. O de ye tiɲɛ o de la Vara tɛmɛna ne la yan nɔ a falen ba a bɛ k'i lenki lanka fo ne yɛrɛ da yɛlɛ a donna. O tuma a taara muso bugɔ ka o bana sa kɛ. N'i y'a faamuya muso bugɔlen ɲɛna e yɛrɛ bɛ se k'a ko sɛbɛntiya o ni polisiw nana kuma dɛ e kan ka kuma dɛ. A ye ne lamɛn pour le moment a mankan nege tɛ ne la ne tɛ fɛ problème filɛ problème bɛ fan o fan ne mɔgɔw ne tɛ yen nɔ ne bɛ taa. N'a mankan n'a suma. An ka se ayi to a to an ka se tɔ laban kɛ. Awɔ n bɛ taa ne ni mankan banna n bɛ na o jeu tɔ bɛ laban i bɛ se ka taa ka dame to yan. Safɛ e bɛna dabiri ne da la. Dabiri da la tɛ. Sisan ko mun ko ta ko b'a kɛ. Donc n'a ko nana ni polisiw nana dɔrɔn b'i yira parce que i bɛ dɔ kalama la muso ma bugɔ e ɲɛna e kuma kɛ e mun don ne na koyi e belebele jamujan cɛ bɛ se ka na muso bugɔ e ɲɛna e ma fara minɛ k'a da joli la muso nɔfɛ i b'i sigi o ka bugɔ tɛ yan Dili Safɛ lamɛn polisiw kana dɔrɔn k'i yira ayi Dili ko jɔ jɔ awɔ Dili ko t'a la koyi saka ko t'a la o ka n'i kɔrɔ furu cɛjugu bugɔ yira ne la i bɛna nin fɔ polisiw de sa ne kɔni tɛ Ayisa ko sugu dɔ bɛ olu dabila bayi awɔ Ayisa Dili walahi Ala ka mun dabila quoi e ma ne ka kuma faamu dɛ ne k'i m'o de n k'a tɛmɛna ne n'a falen ani ne taara a y'a muso bugɔ ne ɲɛna. Jɔnni yɛrɛ b'a da la k'a fɔ ko Fara bɛ se ka a muso bugɔ ne jɔlen ɲɛna sa. Fara muso bugɔtɔ ne jɔlen ɲɛna ani n k'a bugɔ k'a fa si tɛ kɔnɔ si. N ko mɔgɔ tɛ fili ni yɔrɔ kuma ma sa. E bɔra k'a fɔ yan sisan. I bɔra k'a fɔ a kɛra mɔɔ ɲɛna dɛ. I ko ko a bugɔra i ɲɛna. C'est à dire Fara bɛ se ka Alima minɛ cogo di k'o ci tan k'o jugu e ɲɛna e ma kuma o la o bɛ sɔrɔ dɔ ka. Dili kana na n coro sa dili kana n coro sa tɛ. Ne ko dɔrɔn ni polisiw nana a kɛra cogo min na e bɛ se ka dɔ ɲɛfɔ i b'a ko ɲɛfɔ. Ne ka mun bɛ mun fɔ. Polisi kɔni ne bɛ mun ne mun fɔ polisiw ye. Ne kɔni bɛ taa n sara ni. Ne dan ye n ka damuso ye. Ni polisiw kɔni nana kɔni ko ne dili n b'a fɔ n ko. Ayi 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 dili dili. Ɔ dili aw ka taa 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 n'u nana i b'a ɲɛfɔ n ye i y'a mɛn wa. Walayi dili a t'e la a t'e la a t'e la a tɛ polisiw la. Aw bɛna maa min sigilen sɔrɔ yan dɛ walahi a bɛ ne de la. An kɔni b'a dɔn. Ne fa kun ko ne ka taa n ka so a mɛnna ne kun ko n ti taa nin bɛ sɔn ka ne ka village la taa latigɛlen ye dɛ e gendarme i ka taa sɛnɛ kɛ so o ma misaliya i ka taa don o la hali dumuni ɲuman tɛ sɔrɔ ka dun. Ça va? Ça va. Somɔgɔw? Ko baasi tɛ yen. Cɛ ni denw. Umu tɛ de? Awɔ Dili yɛrɛ de don. N sera yan baasi tɛ. N karamɔgɔ fɛ yen. Awɔ o yɛrɛ o ma e filila ne ma mun ye? Ayi ma fili ma. A balala na de. Ka ban wa n'i ka so yɔrɔ ɲini de o. N mana ɲuman fɛnɛ na koyi. Awɔ n mana ɲuman na dɛ. I dɔgɔnin Flo ni Baran. Awɔ Flo ni Baran. Ala ninnu de y'u yɛrɛ di Alima ma bi. Ka Alima di. Hali a bɛ se ka kuma k'a ɲinɛw bɛɛ funufunu bandi b'a fan bɛɛ ɔ a kirinna k'a da siri place ne ye ji de k'a kan ne de kun tɛ Alima kun tɛ bɔ nin na ne nana bɛnɛ dɔrɔn c'est à dire ne ye ji ta k'a kɛ Alima kan Alima wulila a taara bandi mele k'a fari la hali tɛ se ka maga Alima k'a bɛɛ kɛ joli fɛ waliden wa kun ka d'aw ye dɛ sinon waliden faga n'a fɔra muso bɛ furu ka di e ma k'e k'i janto muso la e bɛ tila ka t'o bugɔ bon ne nakun t'o ye dɛ ne nakun ye n yɛrɛ ta de. A ka kɛ Alima la a kana kɛ ne na dɛ parce que n'i tilakɛla muntulu la i bɛ se mɔgɔ wɛrɛw ma donc n'a sera ne ma don o don ne ma taa bugɛ palais kɔnɔ a kuma tun tɛ sigi ɲɔgɔn na don la dɛ Fara bɛ to nin na sisan a taara fa de a falen de kun don a taara bin a taara fa n ka taa ne sɔrɔ ne ka masi kɔnɔ a minɛ bin ne kan ne kulela de ka boli ka don n ka so kɔnɔ. O mana ne bɛ fara bɛ dulɔ min. A falen de kun don a falen de u ye Alima bugɔ wa n t'u siɲɛ fɔlɔ hali fɔlɔ ta kɛra Flo y'a jɔ da la. A bɛ ka Alima ci so kɔnɔ Flo ko ko a tɛ bɔ Alima ko k'a ka dayɛlɛ k'ale k'a boli ka bɔ Flo y'i da tintin ko k'o faga yen nɔ waliden bɛ sa fɔlɔ kɛ han e nɔ i ka ye fɔlɔ ka kɛ ko fɔlɔ kɛ ko ni ko fɔlɔ jara kɛ k'a bɛ se fila. Ayi ne nɔ tɛ ne ka sira tɛ e ma se ka n'o fɔ ko sisan e bɛ n'o fɔ. Ne somɔgɔw komi i yɛrɛ b'a dɔn se kɛr'i ma. Ne ka sira tɛ sira kɛ ne ma n'a sera ne ma a bɛ taa bugɛ kɔlɔn kɔnɔ bi ne na kun ye de komi n bɛ gasi sigi quoi n bɛ gasi sigi n ka dɔgɔya ma deli ka se e ma donc kan ka da i dɔgɔkɛw ye u ka sabali. U ka sabali ne nakun tɛ Alima ko ne nakun ye yɛrɛ de ko ye koyi. Walayi ne tɛ jigin nin na ne bɛ jigin karamɔgɔ de la. E karamɔgɔ tɔ e cɛkɔrɔba nin bɛ k'e ka du kɔnɔ i ma se ka fɛn bɔ a la i tɛna. A ma kɛ karamɔgɔ e dɔgɔnin ninnu yɛrɛ jugu ka jugu depuis dɔgɔnin in donna du kɔnɔ lafiya tɛ du in kɔnɔ jinɛ ɲuman tɛ jigin du in kɔnɔna na kan ka da u yɛrɛ kan ka du bɛ karamɔgɔ ka du tigɛ u la. Yɛrɛw bɛ yan Fara ni Flo bɛ yan. Sɔgɔmada la a kɛra sɔgɔma kɔni t'a dɔn n'u bɛ sa kɔni tɛ sa e kɔni ka taa kan ka da u ye dɔrɔn n bɛ ka mun f'i ɲɛna dɔrɔn n nana n ta yɔrɔ fɔ k'a bɔ a la wala. N y'a mɛn tɛ sigi ɲɔgɔnya dɔn dɛ. A ye k'a ka ɲi turu tɛ se ma merci sisan sisan. Alima yɔrɔ ko min kɛra nin ye mɔgɔ hakiliman bɛɛ y'a faamu ko ne ka cɛ ka baara man ɲi o kɔnɔna na a yɛrɛ nimisara fo k'a dama tɛmɛ parce que ne ka cɛ nimisara ko la ne de b'a dɔn k'a nimisara walayi Fara nimisalenba de don a ye ko min kɛ nin y'a san 2 de ye a kuma tɛ segin nin ko in kan quoi mais c'est à dire mɔgɔ delina i bɛ bɔ a la dɔɔni dɔɔni de parce que kanuɲɔgɔnya la ani furuɲɔgɔnya la e kan ka Fara dɔn c'est à dire k'a ka défaut donc o de la ne b'a ɲini i fɛ i ka yafa ma a ye ko mun kɛ ne yɛrɛ bɛ layidu ta i ye Alima a tɛ segin nin kan tuguni Fara ye nin mun kɛ nin y'a dan de fo yɔrɔ min est ce que i y'a faamu wa Alima i tulo bɛ n na nin ye ko tɛmɛnen ye quoi nin kɛ ji bɔnnen ye a tɛ segin nin kan tuguni mon ami Fara Ce que moi je peux te demander et ce que je te demande, yafa deli Alima fɛ quoi. Parce que i jo t'a la. Effort fourni quoi, parce qu'il faut demander pardon quoi. A ka yafa i ma. Alima. Alima, yafa ma. Yo Alice, avec le sourire, il faut qu'on y afara. C'est ça. Oh, ka yafara. Ka. Ne m'a mɛn. Alima ka m'a mɛn. Ka yafara. Ah, i b'a dɔn han, ça dit ça vient du cœur. A m'a fɔ siɲɛ kelen, a y'a fɔ siɲɛ fila de. Ça vient de son cœur. Elle t'a pardonné. Maintenant, c'est à toi de te maîtriser. Plus jamais ça. Alima y'a fɔ ma, a t'a kɛ tuguni, c'est fini. Parce que un homme. A y'a kɛ tugun, a m'a kɛ tuguni, ne Dili ka sira t'a la dɛ. Voilà, hɔn, depuis sisan, n'a f'i ka taa dɛ, n taara ɲɛfɔ i kɔrɔmuso ɲɛna de. I y'a mɛn? Kuma fɛn fɛn kɛra, n y'a bɛɛ mɛn. Ja, e de Alima ci, Alima bɛ dɛmɛ k'ale accident kɛ, n ka sira foyi t'o la. Voilà, sisan, Varan kɔni, i b'i ka ko la kɔni, a kun ta. Yɔrɔ ɲani jɔlen kunna ne ka fɛn da la, ne ma kuma i fɛ, ne bolila ka don. Bon, siɲɛ wɛrɛ n tɛ boli ɲɛ quoi, i y'a mɛn? N bɛna mun f'i ɲɛna, walayi Varan, i ka ko k'i musonin na, n'i y'a kɛ ne na don o don, walayi i bɛ t'i bo kɛ palan kɔnɔna na. E ka nafiya kun. A y'a kɛ ne de wa a y'a kɛ ne de wa a y'a kɛ ne la. Ee Alima, i sara i bolo. Wa muso ye ne wa muso ye e de. N ko ne ko n ta de. Varan, a k'i ka se bɔ ne na dɛ. E t'a nafiya la quoi. E tɛ foyi ɲɛ du kɔnɔ yan nafiya. E t'a nafiya la quoi, han. Alima, komi i ma sa o de bɛ k'e bila nin na o. A m'i ye dama funu, n'a kun y'i bolo y'i sen bɛɛ kari ka b'i kɔrɔ. E filɛ da. E b'a fɔ ko ne bolo nin de sa, n ko ye ne. Varan tɛ kuma i fɛ sa, walayi e k'i jija i ka bana la i ka kɛnɛya fɔlɔ ba ye. Varan tɛ kuma e fɛ sa, walayi bilayi. A kɛ bɛlɛ i ka bɔ na du in kɔnɔ yan nɔ, n'i m'a bɔ na du in kɔnɔ, e taara siɲɛ fɔlɔ la. Bilayi i ka sɔrɔ taga filanan bɛ kɛ ne jigi to ye. N'o ma kɛ i ka ko ne ma tu. E tɛ e bɛ taa kaso la ɲɛ. Nafiya, a tɛ foyi ɲɛ nin nɔ du kɔnɔ. Mais de quoi je me mêle? De quoi je me mêle? Ah, on peut se mêler de la vie d'un autre comme ça. Mais qui l'a sonné même? A bɛɛ flori. N'a f'i ye toujours n bɛ tile k'a f'i ye n ko fini nɔgɔ bɛ ko so kɔnɔ de. Fini nɔgɔ bɛ ko so kɔnɔ de, mais toujours e de bɛ taa bɔ ni mɔgɔ ye. A kɛlen filɛ nin ye, i b'a dɔn diɲɛ kɔnɔ fɛn min yɛrɛ ka go ne ye. A ye ne ɲininka, ne ma sɔn ka jɛya ye. Bon yaya, fɛn min ka go ne ye o ye kɔrɔfɔli de ye. A taalen filɛ nin ye ɲɛfɔli min kɛ grand sœur ye, grand sœur de bɛna a bɛna a ta kɛ mɔgɔw kɔrɔfɔ kɔrɔfɔli ani zanabaden kɛ mɔgɔ da la. Fara e fana ma ko ɲuman kɛ. N'i kun ye ko ɲuman kɛ, i t'a fɔ grand sœur ye. Ne ma yafa deli. Ayi yafa deli la, mais juste a ye mun kɛ a y'o dɔrɔn de fɔ. Il faut appeler le chat par son nom. Ayi Alima bɛ ka e bɛ ka ɲinɛ fɛn dɔ fana kɔ, dimi tɛ ja o ja la, o ja fana ma ɲi. Ayi mais ni tiɲɛ tɛ fɔ ko o ko la, o ko fana tɛ laban dɛ. Déjà que oh dimi b'ale kan sisan de, il faut i b'a to a ka kuma de, parce que i b'a ni mɔgɔ dimina n'a bɛ ka kuma, o b'a soulager de. Il faut exprimer sa colère. Hali ni mɔgɔ dimina n'a kasira, o b'a lafiya de. Hali n'a mana fɛn o fɛn f'i ma, tu dois te taire. Yanni grand sœur ka na quoi, ne bɛ bɔ filo parce que ne tɛ fɛ grand sœur ka na ne sɔrɔ a yɛrɛ. N nana ta kɛ sanna ba kɛ. I b'a dɔn Dili ye tiɲɛni kɛ dɛ. I b'a dɔn n ka cɛ b'a ka nin ko in bɛɛ la, c'est un responsable. Si c'était pas un responsable, a t'a fɔ k'e ka na du kɔnɔ. Un responsable, c'est quelqu'un qui prend ses responsabilités. Ayi ayi mais a ni ko tɛmɛna o, mais e b'ale bolo yan. Tu vois, adamaden mana kɛ cogo o cogo, cɛ mana kɛ cogo o cogo, défaut dɔ b'i la quoi. N'i y'ale ka défaut de ye quoi, il faut e ka se k'o de supporter. Tu vois non, c'est un grand responsable. I b'a dɔn Dili ye tiɲɛni kɛ dɛ. Ne yɛrɛ bɛna don so kɔnɔ, i b'a dɔn il faut pas k'e ka don so kɔnɔ parce que funteni bɛ yen. N'i bɛ kɛnɛma yan nɔ, fiɲɛ b'i ci, ni a ka fisa blessure ninnu ma quoi, ok? Donc i bɛ se k'i jan chaise kan dɔɔni pour te mettre en l'aise. C'est Alice, i b'a dɔn mariage ninnu bɛ ten tɔ de, couple bɛ tan de, yɛlɛ bɛ kɛ, kasi bɛ kɛ, ok? Il faut supporter. Alima, a juguyara tan. Ala ka nɔgɔya kɛ koyi, ka tɔɔrɔ dɔgɔya, ka sini fisaya ni bi ye. Walayi Dili tun y'a fɔ n ye, n fɛ ko manamanakan de don, ja sɛbɛ de don koyi. Dili kɛ? Awɔ, Dili ko ne ma ko i ni Varan bilara ɲɔgɔn na k'a y'i ci fo k'i fanw bɛɛ bana bana. A Varan yɛrɛ kɔni, aa Ala, ni maa min ni tilela bilen yan, mɔgɔ b'i k'i muso kan k'o ci, k'o ɲɛdaw bɛɛ funufunu k'o tɛgɛw kari k'o bila. I b'a dɔn dɛ, Alima, nin tɛ kɛ ne la de quoi. Ii, ne tɛ ci. Depuis ne nana ye karamɔgɔ ye ka ne ci. An bɛ dala ni karamɔgɔ ye ne ci diɲɛ ma don o don, karamɔgɔ hakili tɛ min na o bɛ bɔ a la. Kana nin jadon Varan na dɛ. Ne nin tɛ ka nin kɛ, ne b'a fɛ de, o de tuma ne bɛ ka nin kɛ. Fɛ i cɛ den ka to yen bɛn, a b'i ɲɛ pɛrɛn yan don dɔ. I b'a dɔn don dɔ a b'i sen n'i bolo bɛ kɛ o la, i b'a dɔn ko cɛ denya ka jugu. E karamɔgɔ ni karamɔgɔ bɛ dalamaga kɛ, e bɛ karamɔgɔ ye ka ne ci yan. A bɛ da dalamaga nin ma, hali Hali ni karamɔgɔ tigɛ fara jama na ni karamɔgɔ y'a tɛgɛ da ne la o don kɔni a bɛ bɔ a da kama bɛɛ. Kana n jaro fara na dɛ. An mɔgɔkɔrɔba ye kuma min fɔ o de bɛ ne kunna. Ee mɔgɔkɔrɔba in to yen sa mɔgɔkɔrɔba min ta ye fɔlɔ laada de sa. Furu ka di kuma dɔ la a man di. Furu ka di kuma dɔ la t'a la dɛ. E k'i ɲɛ pɛrɛn cogo dɛ. Sondura a bɛ n'i ɲɛ nɛgɛ ni galon ka bɔ a kɔnɔ. I bolo yɛrɛ bananen filɛ n'a y'i bosen kari yan don min na i b'a dɔn ko cɛdenya ka jugu. Ee nin tɛ kɛ ne la koyi. Ni vara ye nin ose i la siɲɛ wɛrɛ i b'a yira a la de k'e ta ka jugu n'a ta ye. I karamɔgɔ i tigɛ kuru ne kama don min na a b'a ɲimi f'a kala ne tɛ sɔn o ma dɛ. Ka ne ci diɲɛ kɔnɔ. Vara yɛrɛ ka nin lajɛ mɔgɔ bɛ muso bugɔ e k'e yɛrɛ cɛ ɲumanba in na ko vara bɛ e ci. O bɛ se ka kɛ yan. Karamɔgɔ k'a tɛgɛ da ne la. Walayi n'a y'a tɛgɛ da ne la diɲɛ ma don o don a b'a fɔ. A tɛ sɔn. Ala. Allahu akbar. Ah, a juguyara a juguyara. An b'i bana mɔgɔ bɛ nin kɛ yan. Ah, a kɛra baara ye. E nin juguyara dɔɔni dɛ. T'i kɛ waliden ka ko ci i b'a fɔ somɔgɔw tɛ mɔgɔ min na. E de ye n ja don a la. Fara fana hakili de ka dɔgɔ. A hakili ka dɔgɔ de. Sali. Wula sera e ko k'e bɛ ne ka daga sigi e m'o sigi mun kɛra? Karamɔgɔ seri daga sigi waati tɛmɛna. T'i ja sigi. Sali ne k'an ja sigi. Sali. K'an ja sigi. Ɔ mɛ karamɔgɔ i ja sigi n'a sigira dɔrɔn a bɛ mɔ n'i ye saribɔn k'a kɔrɔ dɔrɔn k'a fifa a bɛ mɔ. Han e yɛrɛ fana. Sali ne k'an ja sigi. Mɛ seri mɔli ser'o ma e kelen ta tɛ wa? E Sali de don wa? Ne k'an ja sigi e ko ne de k'an ja sigi koyi. N yɛrɛ bana vara yɛrɛ fan bɛɛ kɛ jeli. Sali e ko ne de k'an ja sigi koyi batarama bilalen. Karamɔgɔ kɛra. Ne bɛ taa n ka daga daminɛ taa n ka du kɔnɔ. N bɛna kuma i fɛ ko n k'i an ka seri daga sigi i bɛ taa ye malobaliya ye mɔgɔ la. A ka ɲi sa karamɔgɔ. I to a ɲɔgɔn wɛrɛ ye. Batarama bilalen. K'i an ka seri daga sigi i bɛ k'i jamana kan fɔ la. Han ne k'an ja sigi o bɛ ne cɛ. Han o bɛ ne cɛ. Muso jalanin yɛrɛ de wɛrɛ wɛrɛ ka bon bilahi. A n'a yɛrɛ ye ko sara cogo di i to ye ni ɲɔgɔn wɛrɛ ye. Alima n ye nin fana se ɲɔgɔn ma fo ka taa se ɲɛfunu ni dafunu ma de. E ni juguyara dɛ. An fɔra ɲɔgɔn kɔ kuma dɔ de la. A ka kuma dɔ de fɔra ɲɔgɔn kɔ. Aa Alima nin juguyara dɔɔni dɛ. Nka i b'a dɔn cɛ fana ye fɛn dɔ ye a ma nɔgɔn kuma dɔw la koyi Alima cɛ kunna ko ka ca kuma dɔw la kana nin bɛɛ digi i yɛrɛ la furu yɛrɛ bɛ taa koyi. Walahi hali ɲi ani nɛn bɛ kɛlɛ. Nin bɛ tɛmɛ koyi i y'a faamu kana nin digi i yɛrɛ la ala ka nin k'a bannen han ala k'i kisi a ɲɔgɔn wɛrɛ ma nka e fana filɛ varanko de ka bon i bolo kojugu sinon ne y'aw bɔ ɲɔgɔn na ne yɛrɛ ko n ko e kana don e donna e nɔ na e yɛrɛ ye ne dɔgɔya ten han nka filɛ fo k'i hinɛ don na sisan. Karamɔgɔ n tɛ la sa. Walayi i fo. I y'a mɛn nin tɛ ba la koyi furu bɛ ten de koyi fan dɔ ka di fan dɔ man di waati dɔ ka di waati dɔ man di han awɔ ala ka ɲuman bɔ ɲuman na ala ka nin k'a laban ye koyi. An la. N N buramuso nana. Tan an la. Baasi tɛ yen. Alhamdulillah. An ba Alima i fo koyi. Han? E Alima, o mana a juguyara ka se nin bɛɛ ma tan. Ii a juguyara dɔɔni dɛ. A juguyara dɔɔni yɛrɛ de koyi. Ee i m'a dɔn fara man di ɲɛ. A fa ye. Fara tɛ k'i dimi. Ɲɛda yan fan in yɛrɛ dɛ. Walayi. Karamɔgɔ i da bɔ n ka kuma na i da bɔ n ka kuma na i y'a mɛn. E ni Ala cɛ n'a fɔra e cɛkɔrɔbatɔ dutigitɔ e karamɔgɔtɔ nin bɛ kɛ e ka du kɔnɔ e sigilen ɲɛna. N kumara dɛ bilahi Ala ye seere. Walayi karamɔgɔ han fɛn min e tɛ karamɔgɔ ye. A bɛɛ ni Ala cɛ e tɛ karamɔgɔ ye. Karamɔgɔ tɔgɔ de b'e la ani karamɔgɔ jogo b'e la kelenw tɛ. Haramu kelenw tɛ. E ni Ala cɛ e cɛkɔrɔbatɔ nin bɛ kɛ dutigi jumɛn ɲɛna ou bien cɛkɔrɔba jumɛn ɲɛna o ka du kɔnɔ tan tɔ. Ninnu fila ka jɛ den na k'a bugɔ k'a bana ka ja la wa astafurulayi ni ɲɛna ka ja la ba we me wara mun ka kun ka ci ɲamatɔ la koyi n ko ne nana Alima bɔ varan bɔ Alima bolo yan Alima bɔ varan bolo sa ka Alima deli n k'a kana don a nɔfɛ n ko cɛ bɛ yɔrɔ min na a t'a cogo la a kana don a nɔfɛ a kana don a nɔfɛ Alima ko yan ko ne nafigi ko ne cɛkɔrɔba escroc ko n ka n da b'u cɛ. Bilahi a ɲininka. N'i ye Alima ye k'a fɔ ko e escroc e nafigi kɛ e da donna a na o. Wa kɛlɛ in tɛ mɔgɔ si nɔ ye e de nɔ don karamɔgɔ mɛ n tɛ jigin fara la dɛ n bɛ jigin e de la. E cɛkɔrɔbatɔ n'a fɔra ko e ye karamɔgɔ ye. Karamɔgɔ yɛrɛ kan ka don mɔgɔ ni ka mɔgɔw ka ko dilan mɛ e karamɔgɔ foyi t'e la tiɲɛni kɔ kabini ne ye e dɔn don min na tiɲɛni jogo dɔrɔn de Jɛnɛbu e fana e y'o dama tɛmɛ dɛ k'a fɔ i y'o fana dama tɛmɛ dɛ. Ni i bɛ fɛn dilan u bɛ fɛ i ka fɛn min dilan kɛ fɛn min kan ka dilan i b'o de dilan kɛ ne y'a essayer n ko n b'a dilan n k'olu de y'a tiɲɛ. Aa Jɛnɛbu ko nin dɔw ninnu fana ninnu bɛɛ tɛ. Nin kɛra na han Ala yɛrɛ farala a kan yɛrɛ ne nin den yɔrɔ dɔ kun kari la sisan nɔ o mana bugɔ k'a sen kari ou bien k'a bolo kari ou bien k'a ɲɛ ci dun a bɛ mun fɔ. An k'a yɛrɛ de ko k'an k'an da bɔ a la. Bilahi a filɛ nin ye a ko k'an k'an da bɔ a la i bɛ mɔgɔ nɔfɛ kɛlɛ kɛ maa min bɛ fɛ k'a nɔfɛ kɛlɛ kɛ. Aa sinon ne kuma d'u cɛ ne yɛrɛ. A b'a fɔ k'e k'i da bɔ a la kɛ nafa t'e la o de y'a to a b'a fɔ a b'a dɔn e tɛ se ka ko dilan o de y'a to a b'a fɔ ko e k'i da bɔ a la. N'o tɛ n'a sɔrɔ e ye ko dilanna ye ka du kɔnɔ k'e jɔyɔrɔ b'i ka du kɔnɔ walayi de fɔ a ye nin t'a fɔ k'e k'i da bɔ a la. U ti den yɛrɛ bugɔ k'a kɛ tan tɔ. I b'a ye a ka bugɔ du kɔnɔ e ɲɛ walen ɲɛna kɛ walayi tɛ ɲɛni. N ko n y'a yira Ala la. N'o tɛ ne ye ɲɛnikɛla kɛ e ti nin kɛ. Wa ne y'a yira Ala la nin ma ne tɔɔrɔ. Bilahi nin ma ne tɔɔrɔ. Yan du in kɔnɔ yan ɲumankɛla o jugumankɛla o ne karamɔgɔ de tɔgɔ bɛ fɔ koyi nka n y'a yira Ala la nin ma ne tɔɔrɔ bilahi nin ma ne tɔɔrɔ. Mɛ karamɔgɔ ne tɛ dɔ yɛrɛ dɔn walayi de ne tɛ dɔ yɛrɛ dɔn han n galenna fɛn min na a ka bon ka kalili ma ne ni ɲɔgɔn na yɛrɛ kɛra bilen e karamɔgɔ o filo o fara walayi n'i m'a datugu a ka fɔ ma tu ɲɛmɔgɔ di. Walayi ko ka ne datugu. Ou bien n'a ye jɛnɛba tɔgɔ ye yɔrɔ yɔrɔ han a ka datugu to a kunna fɛn min aw ɲɛ bɛ na aw tɛ ne dɔn. Ko ka ne datugu wa. Ne bɛ mɔgɔ faga han ne tɛ bɔ a kalama ou bien n b'a ɲɔgɔnna ka aw dɔ la. Ne y'i ka kuma banna ne tun bɛ fɛ ka sira ɲini a bɛ bɛn wa n bɛ se ka sira ɲini wa ha. Sira b'i bolo kari ne kɛmɛ ka sira minɛ. Ala ka ɲuman ɲuman na. I da bɔ a la. Flo ni fara don u bɛ min. Fara bɔra dɛ Flo kɔni bɛ se. Flo wele ka di. Flo. E Flo. Ah. Alice. Grand sœur. Eh Ala. Grand sœur. Alima. Don so kɔnɔ. I k'a to ne ni Flo cɛ. Grand sœur i nana bɔ an na. Voilà. I bɛ a ka diya. Han? E bɛ a ka di. Badara. Han? A man di dɛ. Mun kɛra k'e la? Ne ma taa n muso bugɔ. I ye muso bugɔ? I y'o kɛ? Kana muso bugɔ. Hali ne Badara min filɛ, muso a ti bugɔ. Muso de bɛ nɛgɛ nɛgɛ. I b'a ye muso, i ko du. N'i ko muso, i ko jamana. N'i ko muso, i ko kabila. Muso de ye nɛgɛ fɛn ye o. Muso tɛ bugɔ koyi. Muso ale kan ka nɛgɛ nɛgɛ de. Mɔgɔ yɛrɛ bɛ diɲɛ min kɔnɔ dɛ, han, muso tɛ bugɔ ye. N'i ye muso bugɔ dɔrɔn, o b'i ɲangi. O bɛ sariya boli i kan. I b'a dɔn wa? Muso kan ka nɛgɛ nɛgɛ de. I m'a ye wa? Cɛbakɔrɔlalama de b'a muso bugɔ. N'o ni cɛ o cɛ bɛ yen, n'a ka kɛ kun, ale b'a muso de nɛgɛ nɛgɛ k'a nɛgɛ nɛgɛ k'a nɛgɛ nɛgɛ. N'a dimina, han, n'a dimina, a bɛ bɔ muso kɔrɔ ka taa. I m'a ye, denmisɛnya kɔnɔ, mɔgɔ maa bɛ yen ko kamalennin fɛn o fɛn bɛ yen, a bɛ musomaninw minɛ k'u bugɔ k'u bugɔ kuma bɛɛ, k'u bugɔ kuma bɛɛ. I b'a ye dɔrɔn, a n'a filanw mana se ɲɔgɔn ma dɔrɔn, u b'a dasi duguma fo ka gɔngɔn fila. Awɔ, o tɛ kɔrɔbɔ dɛ. Kana ci ka muso bugɔ. Muso nɛgɛ nɛgɛ. N'a ye ko k'i la, n'a ma diya i ye, i bɛ bɔ a kɔrɔ, i bɛ taa. I b'a dɔn muso bɛ bugɔ ni hakili dɔrɔn de ye. N nana kɛ. Ne ko Flo o. Vara ni Alima sera ka kɛlɛ cogo di ta ka Alima ci fo ka Alima bana ta Flo. Ayi ne yɛrɛ dabali ban dɛ walayi. Ne kun t'a kalama yɛrɛ. Ko mun? Sɔgɔla ne kun t'a kalama. E kun t'a kalama. Munna e ye da tugu Vara ka Alima bugɔ? Han a taara fɔ ne yɛrɛ de ko Vara e ye da tugu Alima ni Vara dara Vara ye Alima bugɔ k'a kɛ tan. Ne Grâce walayi ne kun tɛ yan. C'est pas fait devant moi-même. Je n'étais pas là. Ne tɛ foyi kalama nin ko la. N nana de n y'a kuma mɛn dɛ. N yɛrɛ ye kangari da Fara ye mon ami. Mais Flo aw ye ne tɔɲɔ. Walayi aw ye ne jigi tigɛ filo han aw ye ne jigi tigɛ dɛ walayi n'a kun fɔra ne ɲɛna han ko aw bɛ sɔn ka nin kɛ ka waliden bugɔ fo k'a bana tan dɔ mais aw tɛ dɛ walayi aw tɛ Alima de don parce que Alima min Alima de nɔ don sa walayi nin ka kɛ ko Alima ma t'o fɔ ne ɲɛna n'a sɔrɔ mɔgɔ yɛrɛ kun ma taa fɔ ne ɲɛna Alima kun bɛ aw bɛ Alima bugɔ dɔrɔn k'a faga n ti bɔ a kalama mɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka nin kɛ waliden la cogo di e min ye Vara kana dɔn e min ye Vara terikɛ ye e kan k'a dɔn mɔgɔ tɛ miiri mais tenda bɛ wɔsi dɛ Alima dira aw ma kan min na a ɲinɛna a kɔ dɛ walayi a ɲinɛna a kɔ Alima sɔrɔla cogo min na a ɲinɛna a kɔ mais aw tɛ ne min y'a bɔ n yɛrɛ la ka n kunna nafolo bɔ ka Alima ɲini ka da aw ma ne de don wa an m'a kɛ Alima na dɛ a y'a kɛ n na wa a bɛ to n kɔnɔ dɛ fo ka sa tɛ bɔ kɔnɔ mais aw tɛ miiri walayi a tɛ miiri a tɛ taasi aw tɛ hɔrɔn ye tu ne tigɛra aw la fo ka taa n jun a kɔfɛ i ja aw tɛ mɔgɔ jɛ ɲɔgɔn ye aw ni muso yɛrɛ man kan mais e tɛ Vara de don Vara ye ne kuma suli walayi Vara ye ne kuma suli. Ok grand sœur an y'a faamu nin tɛ kɛ tuguni quoi a tɛ se fila. A sera fila o a ma se fila o e filo ani Vara ani karamɔgɔ hali n'o de fɔ karamɔgɔ ye ni ne y'a mɛn tulo la bilen han ko aw ye muso yɛrɛ bugɔ nin du in kɔnɔ ou bien ka muso dɔ neni han n'i ma taa datugu f'a si kaso a ka tigɛ na walayi n b'a kɛ mais e tɛ ne dɔn dɛ Vara mɛ ne dɔn Vara lamɔna ne bolo ne bɛ cogo min na kɛ walayi ni ne kun nana Vara sɔrɔ a bi han min ye Alima na ni n ko m'a ɲɔgɔnna tan kɛ Alima na a ko ka tigɛ na mais n bɛ e to yen gasi dɔɔni kama n bɛ e to yen n'o tɛ walayi han hali aw mɔgɔ tan e ni Vara ni e karamɔgɔ aw ta mana jɛ walayi a tɛ se na n kɔrɔ la ni si b'a la kelen tɛ mais n bɛ e to yen gasi dɔ kama mais Vara an b'a bɔ ɲɔgɔn na n t'a bannen dɛ ni ne y'a mɛn tulo la bilen ko aw ye muso dɔ bugɔ aw hakili tɛ fɔ fɛn na a bɛ bɔ dɛ i sigi n'a fugula cɛ jugu i kunkolo la. I tɛ fɛn mun kalama yɛrɛ moi je fais quoi dans ça je t'ai même pas là e cɛ mon ami me crée des problèmes koyi a Vara walayi bilayi bɛna sɔrɔ yan nɔ. Muso bugɔla, muso bugɔla, muso bugɔla. Muso bugɔla, muso bugɔla, muso bugɔla, muso bugɔla.